Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni wagati na aw minnu sigilen don ka lajɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu kalen don ka danaya ta ka da Dɛmɛ TV kan ka kunnafoni soba ye an bɛ minnu ni baara minnu kɛ ka di aw ma a ka di aw ye cogoya min na o hukumu kɔnɔ an fana bɛ wulili kɛ kuma bɛɛ lajɛlen na ka se ka ɲinini kɛ ka di aw ma n y'a fɔ dɔgɔkun ani Aziz Tarawele bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ kalanw kɛ an ka kanw na cogoya min na pour que aw bɛ se ka a faamuya cogoya min na n'o émission tɔgɔ ye Dɛmɛ TV ka walanbulon dɔgɔkun an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ bakuruba dɔ ta ou bien an bɛ matière dɔ ta an b'o fɔ ka walawalali ko la pour que aw bɛ se k'o faamuya o kɛ kun ye pour que aw minnu bɛ ka lajɛ aw minnu bɛ école la ou bien aw minnu tɛmɛna école la k'a yira la k'a fɔ ko an bɛ se ka kalanw kɛ an ka kan na a b'a kalama depuis wagati caman an b'o k'a la an bɛ fɛn caman yira la pour que an bɛ se ka a ko kɛ a bɛ mɔgɔ minnu kamana gan k'a fɔ a kɛli ka gɛlɛn an bɛ k'o yira la o hukumu kɔnɔ a y'aw sɔgɔlen to Dɛmɛ TV la kuma bɛɛ lajɛlen na a bɛ bɔ o kalama n y'a fɔ cogoya min na alhamdulilayi bi Aziz tɛ yan tuguni an bɛna essayer ka matière dɔ ta n'o ye walanda dɔ pour que an bɛ jɛ an b'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye chimie ye pour que aw bɛ se k'o faamuya cogoya min na parce que mɔgɔ caman bolo i n'a fɔ série scientifique olu kɛliw de ka gɛlɛn mais Aziz y'o caman yira an na ka tɛmɛ bi fana a bɛna dɔ wɛrɛ yira an na halisa a y'aw sɔgɔlen to Dɛmɛ TV ka walanbulon la aw tɛna fɔ aji kɔrɔ n y'a fɔ cogoya min na Aziz ɲuman sira plateau sanfɛ n bɛna a ɲininka fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ ni folikan dɔ ni kumakansen dɔ b'a bolo ka ɲɛsin aw ma sɔnni an ka don an ka bakuruba kɔnɔ Aziz Nurula an ce baasi t'i la kɔni baasi tɛ komi n y'a fɔ dɔgɔkun an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi an ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni mɔgɔ ɲɛ bɛ tableau la cogoya min na bi ta ye kalan ye pour que faamuyaliw ni walawalaliw bɛ se ka k'a la cogoya min na an lajɛbagaw min ni fana bɛ se ka fɛn minnu sɔrɔ n'a sɔrɔ ni kumakan dɔ b'i bolo ka ɲɛsin fana ou bien laɲini dɔ b'i bolo ka ɲɛsin ma sɔnni an ka don walan yɛrɛ kɔnɔ bon an bɛ u fɔ kosɛbɛ ka timinandiyaw la k'an b'u ka commentaires ye parce que an y'a fɔ ka tɛmɛ ko a fɛn bɛɛ falen kun tɛ diɲɛ kan bɛɛ bɛ ten effectivement voilà donc k'an y'u ka commentaires ye n'u ma min faamuya u ko o bila a la bon n'an bɛna leçon minnu kɛ an bɛ to ka classe fɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye komi mɔgɔ dɔw b'a ta ka a bila yɔrɔ wɛrɛw la n'u b'a bila u k'a dɔn a classe ka dɔn a fɛ quoi donc o faamuyali bɛ teliya mɔgɔw bolo donc mɔgɔw bɛ se ka yira u denw na i n'a fɔ caman b'a kɛ cogo min na dɔw yɛrɛ fana bɛ a lajɛ maître kunda walasa k'a dɔn an bɛ fɛ miirina in ka labaara cogo min na an t'i fɛ a ka gɛlɛya mɔgɔ si bolo voilà parce que kanko la kalan ta yɔrɔ de jɔra ka bɔ a la n'a bɛɛ ye donc n'o bɛ sela ka k'a la ka ban donc o ye ala tanu ye donc n bɛ aw yɛrɛ fo kosɛbɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo ok n y'a fɔ cogoya min na an bɛ se ka tɛmɛ ni ko ye voilà bon bi o yɔrɔ o de la ne ko k'an ka baara kɛ n'an ka kan ye quoi n'an bɛ fɛn ninnu caman fɔ an ka kan na i b'a ye a bɛ faamuya hakili bɛ don yɔrɔ sɔrɔ a la an ka bi walanda bɛna tali kɛ 9e classe 9 u bɛ leçon dɔw kɛ a bɛ daminɛ o de la bi a bɛ fɔ ko introduction à l'étude des métaux o kɔrɔ ye jumɛn ye ka aw degi nɛgɛw kalanni nɛgɛw kalanni na parce que n'i ko nɛgɛw nɛgɛ sugu caman b'a la fugan b'a la nɛgɛfin b'a la ziraw b'a la voilà donc nɛgɛw de ko don mais n'an ye kumaw kɔnɔna na n'an nana to k'a fɔ ko nɛgɛ dɔrɔn mɔgɔw k'a faamuya k'an kan bɛ nɛgɛfin ninnu de ma an ka chaise dilan ninnu de min ye donc ɲɛ b'a la o nɛgɛ ninnu bɛ kalan 9e na voilà donc nɛgɛ ninnu na a yirala k'a fɔ ko nɛgɛ ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen kolo ka gɛlɛn fo k'a dan o kelen na fɛn kelen bɛ yen bɛɛ b'o kɛ jimafɛn ye ka taa sɔrɔ o ye nɛgɛ de u bɛ mercure min kɛ ka wariw ko ani mercure minnu bɛ labaara sanubɔyɔrɔ ninnu na mercure ye nɛgɛ de ye a jilaman don ale de ye nɛgɛ ye min jilaman don n'o tɛ nɛgɛmafɛn de don a bɛ bila nɛgɛw de fɛ a taamasiyɛn ye Hg fɔlɔ la a tun bɛ wele de ko hydrogyrome a tun tɛ wele ko mercure a tun bɛ wele de ko hydrogyrome o de la olu tɔgɔ ninnu bɛ chimie na misali la walasa mɔgɔw k'a faamuya n'i ye fugan ta aluminium o tɔgɔ ye Al ye n'i ye oxygène ta ale ta ye O ye n'i ye hydrogène ta ale ta ye H ye bon n'i ye mercure ta normalement mercure bɛ sɛbɛn ni M de ale ta kan ka kɛ M de mais ale ta ye Hg parce que a tun bɛ wele fɔlɔ la ko hydrogyrome bon ninnu fɛn ninnu bɛ livre kɔnɔ ka ban maîtres b'a dɔn an tɛna nin bɛɛ traduit mais an bɛ se ka an gɛlɛya k'a caman kɔrɔ fɔ walasa a ka faamuya voilà donc ni tun ye k'a yira dɔrɔn nin de kɔrɔ ye ko mercure donc a tɔgɔ daminɛ tɛ sɛbɛn k'a tɔgɔ yira bilen a tɔgɔ kɔrɔ in de b'a kan bon hydrogène hydro grec ka kan na o kɔrɔ de ko ji
Maintenant, gène généré, ka jidi. Pour la doba ou le ko jisum. Parce que hydrogène be fin fena, ale be se ka jidi. Maintenant, oxy, oxy croye ko ni, vie. Oxy croye. Donc, oxygène, donc générer la vie. Donc, fin B, diana tigé di. Or là, ni oxygène tigé mo la dro absa. Oui, effectivement. Ni oxygène ni yiru ta soro obisa. Ni bagan ta soro obisa. Or là ba djega obe balo ji la parce que ji ere benkan na anglo ba fuko water, français ko ko l'eau, an ko ko ji. Mais bela jele me baraka ni ji benkan kele mi ji kono ali rusio. Oui, H fla O. Anglo ko ko U2O. Donc, ote ntene ina wala oxygène bala. Oxygène bala. Donc, djago be balo ji la ou oxygène soro. Voilà. Oui. Donc, chimie kouye aga famille. Oui. Voilà. Donc, amesega ni joshi. Donc, on nege ma fin nunu na. Yoro fula de be nege nunu na min kan ga don. Nege nunu ye chogo ani ukolo do chogo. Aye chogo. Voilà, aye chogo. Voilà. Aye chogo. Donc, ou dan chogo ere nege nunu dan no chogo mina. O ye ou physique. O kore me ni ye nege laje, ali ni ye ni nege ni la sisan. Ni yelen jora kan. Abe yelen bo. Oui. Oui, nege ma fin clambe. Donc, polir, oui, ka anugui. C'est comme ni a chinfo ka anugu. Na nugura. Ni yelen jora kan dora be yele la siki. Folo la Inde. Yani douale nunu tungabo. Ame fuganta sa menu la bara. Ou kumolu fugan de ke douale en chokodi. Ou tume fugan yelen ka ake dingeni ngono ka ake kolini. Ka shin farala. Fo ka nugu. Donc ka tugu yere la jala. Do bi ijaya la. Ijaya la. Anugu ko jugu be yelen la siki. Donc, il faut un éclat métallique. Éclat métallique. Nege numbe bobo. Voilà. Ni jagata gentil la walma mobili gentil ni shukura. Il va ni yelen chira kandron avec yelen la seke. Voilà, il y a là ni yelen chira. Voilà, nous des éclats. Donc, au cas où il y a faut dimsanu ni yoro non. Voilà. Bon. Ko nege ma fin nous fin B. Ko ni ye fundeni hake yele. Fundeni hake a de be wole ko température. Donc, ko ni ye do fra température kan. Ka fundeni hake yele. Ko nege ma fɛn ninnu bɛ se ka yɛlɛ o bɛ se ka yɛlɛ a bɛ yɛlɛ nɛgɛ bɛ yɛlɛ ka kɛ nɛgɛji ye fugan bɛ yɛlɛ ka kɛ fuganji ye hali verre ninnu a bɛɛ bɛ se ka yɛlɛ ka kɛ verreji ye te bɛ min verre min na u b'olu verre ninnu ni gulɔmi buteli ninnu ni alcool buteli ninnu u b'olu de ta k'u kari-kari k'u don furu kɔnɔ ka fundeni ba ka kan k'a yɛlɛ ka labɛn k'a kɛ bi ye denmisɛnninw bɛ bi minnu je. Ah oui. Bon, n'i ye o buteli ninnu lajɛ olu minɛn fɔlɔ-fɔlɔ min bɛ kɛ k'o dilan o ye silice ye o caman bi sɔrɔ cɛncɛn de fana na i y'a ye. Oui. Voilà. Ok. Donc ko ni température yɛlɛla kosɛbɛ ko nɛgɛ ninnu bɛ se ka yɛlɛ donc an kana nɛgɛw ye tan k'u kolo ka gɛlɛn dɛ u bɛ se ka yɛlɛ n'i ye fundeniba kan a bɛ yɛlɛ. Ni an ka numu ta wula janga sira dɔ la bon ɲɛ b'a la nin bɛ ka kalan école la mais numu minnu bɛ ka bololanegew dilan ko k'olu ye kunfinw ye donc u bi u ka fɛngɛ furu ninnu min bɛ tasuma fɛngɛ ba k'a la ka fugan mɔsɔnniw k'a kɔnɔ a bɛ yɛlɛ n'a yɛlɛnna u bɛ bololanegew forme d'a ma ka to k'a bugɔ k'a labɛn voilà donc ko nɛgɛ ninnu bɛ yɛlɛ conductivité ko n'i ye o ye a ka se ka fɛnw laboli c'est comme funteni bɛ se ka boli a fɛ walima courant bɛ se ka boli a fɛ a b'i n'a fɔ n'i ye courant fili dɔ tigɛ k'a da nin yan k'i tɛgɛ da yan courant b'i sɔrɔ yen nɔ donc nɛgɛmafɛnw bɛ courant laboli olu bɛ courant yamaruya ka boli o ye conductivité voilà an tun ko fɔlɔ-fɔlɔ éclat métallique tɛ dɔwɛrɛ ye nɛgɛw bɛ yelen min bɔ ni i ye nɛgɛ nugu kosɛbɛ a kɛra nɛgɛ fɛn fɛn n'i y'a nugu kosɛbɛ ni yelen jɔra kan a bɛ yelen lasegin donc a bɛ mɛnɛmɛnɛ o tɛ ani ni funteni bonyana kosɛbɛ nɛgɛ ninnu bɛ se ka yelen bon a tila ka yira tuguni k'u bɛ se ka courant boli donc conductivité donc u bɛ se ka courant di wa funteni fana bɛ tɛmɛ o fɛ o de la n'i ye muru ta sisan muru bɛɛ ye kala ye k'a don tasuma na ni numu in bilenna i b'a ye funteni bɛ boli a fɛ ka yɛlɛ kana fo kala yɔrɔ la n'i y'a minɛ i bɛ taa sɔrɔ a ka kala effectivement a bɛ n'a fɔ n'i ye nansoli kutu ta k'a bila nan na n'a wulila n'i nana k'i bɛ maga kutu la i b'a sɔrɔ kutu ka kan funteni bɛ yɛlɛ a fɛ donc o bɛ bɛn nɛgɛmafɛnw na mais n'i ye vitre ta k'a lajɛ courant tɛ tɛmɛ verre fɛ abada courant tɛ tɛmɛ yirijalan fɛ
bon n'i ye ji dɔ fana ji bɛ ji la courant tɛ tɛmɛ o ji olu fana fɛ or courant bɛ mɔgɔ gosi ni ji bɛ la ni courant fili u b'a fɔ n'i y'a bila ji yɛrɛ la a b'i ci bon ji dɔw bɛ yen courant tɛ tɛmɛ olu fɛ a bɛ fɔ olu ma ko eau pure ji gɛrɛgɛrɛ o kɔrɔ ye nɛgɛmafɛn ni fɛn buruburu foyi ɲagaminen t'a la o ji olu bɛ se ka dilan laboratoire kɔnɔ i b'olu ji olu ta ka téléphone chargeur ni fɛn ninnu bɛɛ don a la ka téléphone don a la ka charger téléphone minnu bɛ yen ni ji tɛ don u fɛ donc i b'a don a la a bɛ charger mais ji tɛ courant tɛ gosi parce que a tɛ courant latɛmɛ donc eau pure fana bɛ se ka kɛ isolant ye fɛn minnu tɛ courant latɛmɛ olu de bɛ wele ko isolant o de la i b'a jateminɛ u bɛ gan minnu bɛ labaara électricité la a gan kilan bɛɛ la manaw b'a la voilà a kun de ye courant kana tɛmɛ a fɛ a banna parce que courant tɛ tɛmɛ manama fɛn fɛ voilà maintenant u kolo don cogo n'o ye propriété mécanique ye an ko mɛtiriw k'a ɲɛfɔ tan dɔrɔn de propriété mécanique u ko ténacité ténacité tɛ dɔwɛrɛ ye o ye nɛgɛ ka kolo gɛlɛya n'i ko sisan k'i b'a minɛ k'a kari a kolo ka gɛlɛ o kolo gɛlɛya in de ko don donc ko nɛgɛmafɛn ninnu caman bɛ yen u kolo ka gɛlɛ wa u kolo ka gɛlɛ fana ni ɲɔgɔn ye nɛgɛ dɔw bɛ yen olu kolo ka gɛlɛ ni nɛgɛ dɔw ye misalila nɛgɛfin ale kolo ka gɛlɛ ni fugan ye i y'a ye voilà donc o ye ténacité o bɔlen kɔfɛ u jacogo b'a la n'o ye dureté ye parce que kolo gɛlɛya ani fɛn jali n'o tɛ kelen ye min kolo ka gɛlɛ a n'a jalen n'o tɛ kelen ye misalila n'i ye verre ta verre jalen don kak mais verre kolo man gɛlɛ n'a binna dɔrɔn a bɛ ci mais i bɛ fugan tasa ta i b'a bila a bɛ bin a tɛ kari ka bɔ ɲɔgɔn na donc fugan o ye kolo gɛlɛya o ye jali misaliya ye u jalen don mais dɔ kolo ka gɛlɛn ni dɔ ye voilà donc dureté ye u kolo gɛlɛya de o de la i b'a ta k'a lajɛ u jacogo ye donc i b'a ye ni min jalen don ale bɛ se ka nɔ bila dɔ in na mais dɔ in tɛ se ka nɔ bila ale la a bɛ n'a fɔ sisan n'i ye warimisɛn ta k'a da nin fɛn in kan k'a cɛn'a sanfɛ n'o ye k'a yɛrɛ k'a sanfɛ k'a yɛrɛ ye donc n'a sɔrɔ nin kolo ka gɛlɛ ka tɛmɛ i ka warimisɛn kan warimisɛn tɛ se ka nɔ bila a la mais ni warimisɛn kolo ka gɛlɛ ka tɛmɛ a kan warimisɛn bɛ nɔ bila ale la a bɛ n'a fɔ n'i ye nɛgɛ ta sisan ka to ka jama goro n'a ye i bɛ nɛgɛ ta i bɛ jama goro n'a ye tuma dɔ la ala tɛ fɛn bɔ ala tɛ nɔ bɔ a la parce que jama kolo ka gɛlɛn ni nɛgɛ ye voilà bon malléabilité o ye ka se k'u nɔɔni cogo sugu dɔw la walima k'u ɲugun ka don ɲɔgɔn na voilà malléabilité yɔrɔ in kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye malléable ye jumɛn ye n'i y'a tɔnɔ min k'a bila cogo min na a bɛ to ten n'i ye nɛgɛ ta sisan k'a kuru dɔrɔn k'a to tan a tɛ segin a nɔ la o non a tɛ segin o ye malléable ye mais n'i ye nin ta n'i y'a kɛ tan n'i y'a bila a bɛ n'a nɔ la malléable tɛ fɔ nin na voilà donc o ye malléabilité maintenant ani i bɛ se tuguni k'u pɛtɛ malléabilité la i b'a jateminɛ o bɛ daba ta sisan k'a don tasuma na o tɛ n'a bilenman bɔra dɔrɔn u b'a gosi u b'a bugɔ a bɛ pɛtɛ ka kɛ ko lamu n'a pɛtɛra n'a jara est-ce a bɛ bɔ o cogoya la a tɛ bɔ o cogoya la malléabilité misaliya ye voilà a bɛ n'a fɔ muru ninnu daw bɛ bɔ cogo min na o mana bɔ yen ductilité o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sama donc o ye samali de ko n'i ye nɛgɛ ninnu nɛgɛmafɛnw don tasuma na n'u bilenna n'i tora k'u gosi gosi k'u yɛlɛma yɛlɛma a bɛ sama donc nɛgɛmafɛnw ka se ka sama ka kɛ nɛgɛjuru ye o fana ye tiɲɛ ye min bɛ nɛgɛ ninnu bolo donc an kumana nɛgɛ ninnu fari ye cogo ko n'i y'u nugu ka tɛmɛ k'u bɛ yelen lasegi u bɛ yelen o tɛ ani nɛgɛ ninnu dɔw kolo ka gɛlɛn ni dɔw ye nɛgɛ ninnu bɛ yen n'i y'u bilen i bɛ se k'u bugɔ k'u pɛtɛ nɛgɛw bɛ yen ni i bɛ se k'u sama fana donc a b'a kalama nin ye leçon kelen de bannen donc o nɛgɛ ninnu dɔnni o de b'an yamaruya sisan an bɛ nɛgɛ kelen misali ta k'o kalan an bɛna nɛgɛ min ta o ye aluminium ye aluminium ye fugan ye a bɛ bɛn fugan de ma an fɛ yan nɔ fugan an b'a fɔ an bɛ segin a kan a bɛ livre kɔnɔ cogo min na an b'a tɔgɔ fɔ aluminium ni mɛtiriw tɛ yɔrɔ min dɔn a la u kan'o traduit ni tɛ yɔrɔ fɛn fɛn dɔn a la u kan'o traduit parce que hali n'i ye français ta français ko aluminium mais aluminium tɛ français ninnu ka kan ye ɲɛ b'a la donc n'i ye aluminium ta u ko aluminium fugan bɛ cogoya min na ko fugan tɛ bɔ ten dugu jukɔrɔ fugan nɔgɔlen de bɛ bɔ o kɔrɔ ye mun ye a ɲagaminen de bɛ kɛ fɛn sugu wɛrɛw la i n'a fɔ sanu bɛ don
gabakuru ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na donc ko fugan bɛ bɔ ten cogo de la wa ko n'a bɛ bɔ o fugan duuru in de bɛ wele ko bauxite o ye bauxite ko kuma min fɔ o ye fugan bɛ bɔ fɛn min na de o de ye bauxite ye fugan bɛ bɔ ale la de o tɛ voilà a bɔyɔrɔ caman bɛ farafinna a dɔ bɛ Mali la région de Kayi bauxite bɔyɔrɔ bɛ yen dɔ bɛ Ghana dɔ bɛ Laginɛ dɔ bɛ Cameroun o ye fugan yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo min na donc a fuganama gɛrɛgɛrɛ ti bɔ dugukolo jukɔrɔ yɛrɛ a ɲagaminen de don fɛn dɔ la o de ye bauxite ye donc fugan bɛ bɔ o de la voilà donc ko nɛgɛ min don n'i y'a ye tuma dɔ la a bɛ hakili jigin i n'a fɔ wari la quoi warijɛ ninnu bɛ cogo min na n'i ye fugan ye tuma dɔ la a bɛ hakili jigin warijɛ la mais fugan ni warijɛ tɛ kelen ye voilà danfara bɛ yen bon maintenant ko n'i ye fugan n'i y'a nugu comme k'a sin fo k'a nugu k'a bɛ yeelen lasegi i b'a dɔn nɛgɛw kalanna an y'o fɔ donc o bɛnkan sɔnni o bɛ nin fɛn in fana na maintenant ko ni funteni yɛlɛla fo ka se degré 660 a bɛ kɛ fuganji ye donc degré 660 ani 60 660 ni 60 fugan bɛ yɛlɛ a bɛ yɛlɛ n'a sera o degré ma quoi n'i ye tasuma fanga bonya ka fugan kɛ minɛn kɔnɔ ni tasuma in funteni gɛrɛla nin na fugan bɛ yɛlɛ ka kɛ fuganji ye a bɛ yɛlɛ ka kɛ fuganji ye o tɛ munumunu yɛrɛ bon n'a ye degré 2000 ani 56 sɔrɔ 2056 n'a y'o degré sɔrɔ dɔrɔn a bɛ wuli i n'a fɔ te bɛ wuli cogoya min na a bɛ tobi yɛrɛ oui ni ji ye 100 degré sɔrɔ ji bɛ wuli cogo min na ji bɛ wuli n'i ye funteni don fugan kɔrɔ fo funteni sera nin ma fugan bɛ yɛlɛn ka kɛ fuganji ye ka tila ka tobi f'i b'a ye a bɛ tobi ko n'a bɛ tobi cogo min na bouillir oui bon ni a bɛ yɛlɛn dɔrɔn ka kɛ ji dɔrɔn de fuganji o la i bɛ se ka misala minnu bɛ manabɛlɛkalaw dilan n yɛrɛ tun b'o fɔ sisan ko manakala ninnu voilà denmisɛnninya na mɔgɔ tun b'a yɛlɛ funteni ye nin de sɔrɔ ni funteni ye nin sɔrɔ a bɛ yɛlɛn ka kɛ fuganji ye donc i bɛ manakala dessin d'a ma ka sɔrɔ ka ji k'o la ka sɔrɔ ka ji k'a la donc a b'a forme ta mais n ko motɛriw fana bɛ dilan ten de moto ni mobili motɛri ninnu a mulu de bɛ i n'a fɔ barama mulu bɛ cogo min na donc u bɛ bɔgɔ ninnu kɛ k'a datugu ka fuganji k'a kɔnɔ donc n'a jara u b'a bɔ maintenant ni ninnu fɛn ninnu yelenna funteni man bɔ ɔ ni funteni jigira ka bɛn diɲɛ funteni cogoya ma n'o ye 25 degré ye kalan min b'i ɲɛsin nɛgɛmafɛnw kalanni ma a bɛ fɔ o de ma ko cristallographie o y'o kɛlen fɛn kisɛmanw ye donc kisɛ un cristal kisɛ fɛn kisɛ kalan o de ye cristallographie ye y'a ye voilà donc ni degré 660 ni 60 a bɛ wuli a bɛ kɛ fuganji ye mais degré 2000 ni 56 a bɛ kɛ fuganji ye f'a bɛ wuli voilà o tun ye o misali ninnu ye bon o y'a yira k'a fɔ ko aluminium n'ale tɔgɔ bɛ sɛbɛn ko aluminium mais scientifique ka diɲɛ bɛnkan ko an ka ta nin cogoya la aluminium proton hakɛ min b'a kɔnɔ o ye 13 ye a yɛrɛ giriya hakɛ o ye 27 ye donc ni 27 de ta giriya hakɛ donc a bɛ fɔ o de ma k'a giriya ye gramme 27 mol jate la bon diɲɛ bɛɛ bɛ sɔn a ma tan voilà donc a bɛ taa cogo di ni fugan in de ko don donc nin ye 9e de ka leçon ye an bɛ 9 in bɔ sanfɛ yan ka ban comme a yera ka ban an bɛ 9 in bɔ yen voilà donc ni fugan in de ko don nin ye aluminium bɛnkan de donc a atome den kelen giriya o bɛ bɛn gramme 27 a bɛ bɛn o de ma a bɛ kɛ fuganji ye n'a ye degré ni funteni ye degré 60 ani degré 660 ani 60 sɔrɔ a bɛ wuli i n'a fɔ an ka jiw bɛ balabala ka wuli cogo min na ni funteni hakɛya ye degré 2000 ni 56 n'a y'o sɔrɔ ni nin fɔra denmisɛnnin ɲɛna a t'a faamuya a b'a faamu n'a mago bɛ ka français de mais a ye français dɔrɔn kalan a b'a faamuya maintenant fugan filɛ nin ye wale caman bɛ se ka kɛ ni fugan ye an bɛna baara kɛ n'olu de ye a fɔlɔ-fɔlɔ kana fugan ye tan dɛ fugan bɛ se ka jeni
a bɛ jeni a bɛ mɛnɛ i n'a fɔ lɔgɔ bɛ mɛnɛ cogo min na. Ka mɛnɛ. Ka mɛnɛ. Ni ngi ma k'a mugu bɛ bɔ i bɛ da la. A mugu. Fugan mugu bɛ bɔ. N b'a misali d'i ma. K'a mugu bɔ cogo yira. Bon nin ye nin ɲinanta ye. Minɛnw bɛ minɛn hali ni ne yɛrɛ sɔrɔ. N bɛ fugan mugu bɔ i ɲɛnɛ. Ka na n'a ye siɲɛ wɛrɛ o bɛ sɔn ka bɛn san wɛrɛ le sɔn ma. I bɛ fugan mugu bɔ. Ka sufuru mugu bɔ. An bɛna s'o fana ma. K'a mɛnɛ i yɛrɛ b'a ye. I yɛrɛ b'a ye a bɛ mɛnɛ. N'i ye pétard ni polisi ci o bɛ yelenni bɔ cogo min na. A bɛ yelen bɔ ten. Bon comme an bɛ fɛn ninnu kalan. N'an tun b'a kan ka kan i b'a ye a ka teli. A bɛ faamu. Temps bɛ yen. Directement i bɛ se ka misaliya labɛn k'a yira denmisɛnninw na. A minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ laboratoire kɔnɔ. Ɲɛ b'a la. Tubabuw bɛ ka ninnu de kɛ k'u ka diɲɛ développer. Donc n'an fana ko k'an bɛ baara kɛ n'o minɛnw ye an fana kan k'an sen don nin kalan ninnu de la. Mais bɛɛ b'i ta k'i ka kan na. An fana b'a kan ka kan na parce que hali n'i ye anglais ta nin tɛna yɛlɛma. Nin fana tɛ falen. Nin bɛnkan in fana tɛna falen. Voilà. Donc nin ye nin ye. Donc u ko ko n'i ye fugan mugu ta walasa i ka fugan mugu yɛrɛ sɔrɔ misali la mɔgɔw mana dibisogo san u bɛ papier aluminium min kɛ ka awɔ i taara papier fɛkɛfɛkɛmani o ye fugan de ye o. A b'a fɔ an b'a fɔ aluminium. Voilà fugan de don. Donc u b'o de tigɛ tigɛ k'o mugu bɔ o tɛ n'i ye tasuma bila a la a b'a minɛ. A bɛ minɛ sɔn kɛra o ma. Bon hali n'i m'a mugu bɔ n'i y'a manani ta ka birike mɛnɛ la ka mɛn a bɛ minɛ. O yɔrɔ mɔgɔ caman b'a wele aluminium mais mɔgɔ t'a dɔn ko nin aluminium kelen de don. Aluminium kelen in de ko don. Donc comme a bɛ minɛ o réaction o bɛ kɛ cogo di. Donc fugan ale ni fiɲɛ bɛ labaara cogo di parce que walasa tasuma ka mɛnɛ fo an bɛ ka fiɲɛ min sama n'o ye oxygène ye fo o ka kɛ ni oxygène fo ale ka kɛ yen. Donc walasa ka se ka fugan mɛnɛ an t'a fɔ k'an bɛna fugan ni tasuma fara ɲɔgɔn kan. Donc an b'a fɔ k'an bɛ fugan ni nin de fara oxygène de fara ɲɔgɔn kan. Donc u y'a yira k'a fɔ ko n'i ye fugan ni oxygène fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ mɛnɛ wa k'a bɛ funteni yɛrɛ bɔ a bɛ funteni bɔ. Maintenant o équation minnu bɛ mɔgɔw sɛgɛn i bɛna ye sisan ko gɛlɛn tɛ. Bɛɛ k'a lajɛ dɛ fugan de ni nin bɛna fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa cogo di fugan filɛ a b'ale fara nin kan o tɛ a bɛ bɛn voilà simi na yɔrɔ min bɛ mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ n bɛ n'o de dayɛlɛ u b'a fɔ ko valence valence tɛ dɔwɛrɛ ye électron hakɛ min bɛ kɛ nin ka sigida laban kan ni kelen kelenw don n'olu bɛ se ka hydrogène minɛ walima n'u bɛ se ka oxygène minɛ o de ye valence ye i bɛna misali ye sisan n'i ye an ka kɛ ni finman ye an tɛna k'a kɔrɔ bɛɛ la han an bɛna yira i bɛna u bɛ ɲɔgɔn minɛ cogo min na n'i ye aluminium ta nin tɛ tan ni saba ya tan ni saba filɛ an ko a atome ko kolo b'a la sigida fɔlɔ bɛ yen sigida filanan bɛ yen an ye leçon kɔrɔ min kɛ sigida sabanan bɛ yen o tɛ sigida fɔlɔ an ko ale bɛ se ka électron fila de ta kelen fila o y'ale falen filanan ale bɛ électron seegin ta donc kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula seegin ale fana fara n'i ye seegin fara fila kan o ye tan ye a tɔ tora saba kelen fila saba to tan ni saba dafalen bon n'i y'a lajɛ ni fila dafara fila u bɛɛ dafara mais n'i ye sigida laban lajɛ i b'a ye électron kelen kelen den saba de bɛ yen nɔ donc o kɔrɔ ye olu de bɛ se ka gulon fɛn wɛrɛ la walima fɛn wɛrɛ bɛ se k'olu de minɛ o de ye électron de valence ye maintenant n'i ye oxygène ta k'a lajɛ oxygène ale ta ye yan seegin kelen fila donc a bɛ taa cogo di kelen fila o sigida fɔlɔ ta dafara saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula seegin donc fila filaw dafala yan gana joli bɛ yen kelen donc kelen o tɛ gana fila ye nin ta ye kelen gana saba voilà donc nin ka gana saba
an k'a kɛ k'o filɛ nin yan nɔ nin ka gana fila an k'a kɛ ko o filɛ nin yan nɔ voilà maintenant i bɛ na n'a ye équation chimique bɛ kɛ cogoya min na nin ye fugan mɛnɛtɔ de tan dɛ n'i ye dibisogo dun k'a ban dɔrɔn i b'a papier ta dɔrɔn ka tasuma k'a la a banna nin y'o de ye réaction ye maintenant donc ni nin ni nin bɛ ɲɔgɔn minɛ nin b'a ka nin fila di nin ma nin fana bɛ nin ta minɛ voilà o yɔrɔ de bɛ mɔgɔw sɛgɛn donc nin o b'a ta di nin ma nin b'a ta di nin ma donc n'a dira ma a bɛ kɛ jumɛn ye a bɛ kɛ ALD AL fila o tɛ AL fila O saba donc funini bɛ sɔrɔ ka bɔ voilà bon ni ekɔlidenw bɛ nin durusi de bon a sɔrɔ cogo de filɛ nin bon ni valence ninnu bɛ kɛ 8e na o de b'a yira i la ko anw ka kalan ye durusili de ye mais k'a ti faamu parce que an bɛ ni valence kɛ mais ka courage ta dɔrɔn k'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tan cogo de la ka dilan ka kɛ nin ni tubabuw tun y'u tɛgɛ don u yɛrɛ kɔnɔ farafinw tun t'a sɔrɔ o tɛ voilà bon ni video bɛ fan bɛɛ tubabuw bolo ɲɛsa la f'olu bɛ k'a ɲini ka fɛn kuraw kɛ n'a ye maintenant yɔrɔ min bɛ mɔgɔw kɔnɔ gan dɔɔni an bɛna se o yɔrɔ fana i bɛna ye ko gundola ko t'a si ye n'an tɛ se ka yɔrɔ fɛn fɛn ɲɛfɔ i b'a ye an bɛ yen bɛɛ to yen donc ni tun ye ka fɛnkɛ yira an bɛ se k'o jɔsi donc n'a ye équation sɛbɛn u b'a fɔ ko k'a dakɛɲɛ équilibré dakɛɲɛni kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye oxygène hakɛ min bɛ yan k'o sɔrɔ yan fugan hakɛ min bɛ yan k'o sɔrɔ yan voilà donc ni réaction kɛra an bɛ ninnu bɔ yen normalement ninnu yɛrɛ man kan tɛ ka ye voilà an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ hali ne yɛrɛ de bɛna équilibré a ba man gɛlɛn o n tɛ o ye den joli bɛ yen saba fugan joli bɛ yen fila o filɛ joli bɛ yan nɔ fugan filɛ yɔrɔ foyi tɛ yan o kɔrɔ ye kelen dɔrɔn de bɛ yen ni foyi tɛ dɔrɔn kelen o de la n y'a fɔ ko ni un bɛ yɔrɔ minnu na n k'an t'olu sɛbɛn o tɛ ɔ saba bɛ yan nɔ walasa an ka saba sɔrɔ yan misali la ne bɛ saba bila yan ta an k'a lajɛ n bɛ saba bila yen saba de tɛ yan nɔ o saba ɔ n bɛ yan kɛ o saba ye a filɛ o tɛ o saba ye saba sigiyɔrɔma fila o ye joli wɔɔrɔ o bɛ yan o kɛ wɔɔrɔ ye mais yan ta ye saba ye walasa i ka saba sɔrɔ yan an b'a dɔn saba sigiyɔrɔma fila de bɛ bɛn wɔɔrɔ ma n ka nin flèche in surunya dɔɔni voilà bɛɛ kɔni b'a dɔn ko saba sigiyɔrɔma fila k'o de bɛ bɛn wɔɔrɔ ma parce que saba de tun bɛ yan o saba an y'a kɛ misali la n bɛ saba bila yan donc a bɛ kɛ o wɔɔrɔ de ye sisan ɔ walasa i ka wɔɔrɔ sɔrɔ saba in kan ka sigiyɔrɔma fila de la o fila bɛ na ni o bɛ bila yan de a ti bila yan tɛ bila yan tɛ bila yan a bɛ bila yan de donc n'a bilala yen o kɔrɔ ye jumɛn ye o kɔrɔ ye nin fila in a bɛ nin sigiyɔrɔma a bɛ tila ka nin fana sigiyɔrɔma o kɔrɔ u fila bɛɛ de taara a bɛ n'a fɔ u ka foroba de don ɔ ni nin fila ye nin sigiyɔrɔma a bɛ kɛ wɔɔrɔ ye donc o bɛ kɛ wɔɔrɔ ye donc o wɔɔrɔ o wɔɔrɔ i m'a ye o wɔɔrɔ o wɔɔrɔ o wɔɔrɔ o ye o dafalen a tɔ tora fugan fila sigiyɔrɔma fila o ye joli o ye naani naani donc fugan ye joli yan naani fugan ye joli yan fu kelen ɔ walasa i ka naani sɔrɔ yan kelen de bɛ yan donc i b'a sigiyɔrɔma naani n'a équilibré a banna donc an ka jate tuguni fila sigiyɔrɔma saba wɔɔrɔ donc n'a sigiyɔrɔma la min senkɔrɔ t'a la o kɔrɔ ye o de ta don nin kɔrɔ tɛ ko i b'a sigiyɔrɔma nin na ko nin ta don la n'a sigiyɔrɔma la nin senkɔrɔ t'a la o kɔrɔ ye nin de ta don donc fila sigiyɔrɔma saba o ye wɔɔrɔ ye donc o bɛ kɛ wɔɔrɔ ye yan fila sigiyɔrɔma saba o fana o bɛ kɛ wɔɔrɔ ye ɔ fila sigiyɔrɔma fila naani donc fugan bɛ kɛ naani ye n'o ye aluminium ye ɔ o la yan
an bɛ naani de bila yan naani tɛ bila duguma yan nɔ abada a bɛ bila yan de donc fuganden naani fuganden naani oden wɔɔrɔ oden wɔɔrɔ o ye équation dakɛɲɛli ni kun y'a ye n'an bɛ fɛ ka fugan jeni donc ka fugamugu ta k'a jeni oxygène tun bɛ yen donc o bɛ i n'a fɔ an bɛna fugan ni oxygène fara ɲɔgɔn kan donc o équation bɛ sɛbɛn nin sɛbɛn cogo la o tun ye n'an bɛna fugan jeni o kɔfɛ gazi wɛrɛ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko dichlore awɔ u b'a fɔ a ma ko dichlore voilà dichlore tɛ ale ni oxygène ka surun ɲɔgɔn na ni hydrogène na i m'a ye nin kɔrɔ ye ko O fila dioxygène o kɔrɔ ye dioxygène tɛ yala a kelen u bɛ yala u fila o fila de ye nin ye hydrogène fana bɛ ten cogo la chlore fana bɛ ten cogo la bon ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ ngo la a lisi bɛ yen mais n'i ye mɛtiriw sigi kɛmɛ kɛmɛ sigi la hali ngo kalanna yɛrɛ caman tɛ a dɔn parce que ngo kalanna caman tɛ longo kɛ ngo la a bɛ n'a fɔ n'i ye français ta français la an bɛ ka baara kɛ français la o tɛ yan misalila kasoge kasoge ye juge de ministre de la justice o tɛ yan olu tɛ baara kɛ nin na o donc hali n'an bɛ baara kɛ la français la olu tɛ nin dɔn parce que u ka taasira tɛ a bɛ n'a fɔ u ka droit bɛnkanw fana ne t'o dɔn ne fana ka taasira tɛ o ye donc n'an fana nana an ka kan na ten de don mɔgɔ minnu ka baara ɲɛsinnen don nin fɛn ninnu ma an ka kan na olu bɛ nin dɔn minnu ka baara ɲɛsinnen don misalila jiginni ma an balakaw olu fana mago tɛ nin na o ko in bɛ ten de voilà maintenant dichlore fana a fɛngɛlama de don mais n'i y'a kɔrɔ ta k'a lajɛ a bɔra yɔrɔ min na o b'a yira ko gazi binkɛnɛ u yɛrɛ b'a f'u bɛ yiriw ni fɛnw yira a la voilà mais français b'a wele ko chlore mais u bɛ chlore yɛrɛ de ɲini k'a yira u ka denw na anglais b'a wele ten u b'a yira u ka denw na donc an fana bɛ se k'a wele ten dichlore k'a yira an ka denw na ko ni chlore ni nin bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ cogo di anglais b'o de fɔ when we add this to this voilà to add k'u fara ɲɔgɔn kan an fana b'a fɔ k'u fara ɲɔgɔn kan o tɛ donc ni kun y'a ye ni o de don an tɛna an yɛrɛ bila ka a leçon bɛɛ lajɛlen sɛbɛn an ma équation kɛcogo de yira voilà donc an bɛna aluminium ni an bɛna ale fana mɛnɛ dichlore la k'a lajɛ an b'an ka aluminium sɛmɛ tuma bɛɛ an ka aluminium filɛ donc an b'ale fara dichlore kan dichlore ye o ye a bɛ nin cogoya la u bɛ ɲɔgɔn minɛ cogo di a ɲɔgɔn minɛ cogo la chimie équation na u ka ɲɔgɔn ka valence falen kɛmɛ kɛmɛ sigi la a 99 bɛɛ bɛ kɛ ten misali damadɔni dɔrɔn de bɛ yen olu ko ɲɛ ka misɛn dɔɔni voilà donc dichlore ale ka valence o ye kelen de parce que ale ta ye 10 n'a bɛ tan 17 17 sigida fɔlɔ filɛ filanan filɛ sabanan filɛ tɛ kelen fila o dafara saba naani duuru wɔɔrɔ wolonfila seegin kɔnɔntɔn tan a tɔgɔ tɛ wolonfila ye kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonfila tan ni wolonfila dafara gana ye joli min kelen don o filɛ nin kelen tɛ yan donc o den joli ye nin dafara nin dafara nin dafa donc a den kelen dɔrɔn de bɛ donc o kɔrɔ ye chlore ka valence ye kelen de a filɛ kelen an ko ko nin ka valence ye saba ye donc n'u bɛ réaction kɛ u bɛ ɲɔgɔn ka valence falen donc nin b'an bilasira ka na n'i bɛ nin ta minɛ donc kelen in tɛ sɛbɛn a bɛ kɛ AL ye nin saba bɛ taa yan fɛ a bɛ kɛ CL saba ni tiɲɛ dɔrɔn de b'a kɔfɛ ni tiɲɛ dɛ o de b'a kɔfɛ bon n'an ye nin kɛ tan an bɛna tila ka exercice ta siɲɛ wɛrɛ ka exercice corriger donc ni fila in dun o fila in bɛ bɔ yen voilà
ni nin yɔrɔ don a bɛ jate n'a fɔ dichlore kelen k'a ka valence ye kelen mais comme a tɛ yaala kelen o de la u bɛ nin bila i y'a ye a bɛ n'a fɔ yan ta donc ni fila bɛ bila k'a yira k'u tɛ yaala o kelen a l'état naturel o ye nin u bɛ diɲɛ kɔnɔ cogo min na o tɛ u bɛ yaala donc i mana fɔ k'i b'a den kelen ta cogo o cogo f'i ka nin k'a la quoi bon tuma dɔw la dɔw bɛ hali nin yɔrɔnin bɔ a la u bɛ 1 demi bila ɲɛma mais 9e mɔgɔw o tɛ yira olu la 10e mɔgɔw o tɛ yira u la o y'a ye n'a bɛ ka taa université fan fɛ parce que laboratoire kɔnɔ a bɛ se ka condition créer ka lahala dilan ka ɲɛ ka ninnu faamuyali suguya ninnu kɛ n'o ye k'u expérience ninnu kɛ k'a lajɛ voilà o la a bɛ se ka maɲɔgɔnlan caya ka sɛbɛ don a baara la kosɛbɛ mais denmisɛnnin fitininw ta a bɛ f'u ye bakuruba la hakili ka don yɔrɔ sɔrɔ a la o la ni minnu taara sira kan u bɛ sɔrɔ ka wo misɛnmisɛnw yir'u la n'o tɛ nin kow bɛ ka taa ɲɛ cogo min na hali scientifique yɛrɛ damaw bɛ fɔ ɲɔgɔn ka yɔrɔ la awɔ mais bɛn kɛra yɔrɔ minnu kan kosɛbɛ sɔɲɔgɔn sɔsɔ t'o la o bɛ se ka yira bɛɛ la donc n'an ye équation sɛbɛ nin b'a ta di nin ma nin b'a ta di nin ma donc a bɛ kɛ AL kelen CL saba o tɛ ɔ a tɔ tora k'a da kɛɲɛ an ko n'an m'a da kɛɲɛ an ka lajɛ yala a bɛ ye ka ɲɛ donc n'an m'a da kɛɲɛ aluminium kelen de bɛ yan i m'a ye foyi t'a senkɔrɔ kelen kelen chlore saba yan a bɛ jate fila a b'a senkɔrɔ yan a bɛ jate saba ɔ an bɛ nin saba yan an bɛ na n'o ye misala m'a kɛ i n'a fɔ n bɛ chlore saba ɲini tɛ n'an ye nin bila yan nin bɛ nin sigiyɔrɔma donc nin bɛ kɛ couleur joli ye sisan o bɛ kɛ couleur 6 ɔ saba bɛ yan walasa 6 ka sɔrɔ an bɛ joli bila yan nɔ fila n bɛ fila bila yan donc couleur bɛ kɛ 6 ye couleur bɛ kɛ 6 ye aluminium kɛra joli ye fila ɔ walasa an ka fila sɔrɔ an bɛ joli bila yan fila a banna parce que ko kelen de bɛ yan kelen bɛ yen donc an bɛ fila bila yen a ye kibirilen filɛ i y'a ye voilà donc gɛlɛya t'a la livre kɔnɔ u b'a fɔ action di chlore o kɔrɔ ye chlore fila ka baara ni aluminium ye n'i ye n'an bɛna aluminium minɛ voilà o kɔfɛ an bɛna tuguni sufuru ani sufuru bɛ baara kɛ cogo min na u bɛ papier aluminium u b'o tigɛ k'a mugu bɔ alimɛti min bɛ minɛ n'i ye alimɛti lajɛ a ti tan dɛ alimɛti kunkolonin dɛ nin kilan bɛɛ ye sufuru de tasuma bɛ mɛnɛ yɔrɔ min na e ma ye n'i y'a jɔsi dɔrɔn a bɛ mɛnɛ sufuru ye fɛn ye a mɛnɛ ka di ka tɛmɛ donc yen ye sufuru yɛrɛ misali jɛlen de ye mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka sufuru sɔrɔ cogo min na hali marifa bali kɔnɔna na sufuru b'a kɔnɔ o de la n'i ye baliw lajɛ ayiwa Kasimi ka mɔgɔw ka hakɛ to han donc a bɛ tan yan woni dɔ de bɛ yan nɔ maintenant nin kɔnɔna na kisɛ yɛrɛ den bɛ yen nɔ o man jan quoi maintenant yan u bɛ muguw de kɛ nin kɔnɔ o mugu ninnu na sufuru b'a la o tɛ komi fɛn min don a mɛnɛ ka di maintenant n'u ye kisɛ ci bɔlɔ de bɛ nin gosi donc n'a ye nin gosi dɔrɔn yan bɛ mɛnɛ donc a bɛ funu bara kɔnɔ a bɛ bali pousser ka bɔ kɔnɔna in na donc mugu de b'o kɔnɔ o mugu ninnu na sufuru min b'o la fo dɔw b'a fɔ ko marifa mugu marifa mugu i y'a ye a tilan bɛɛ ye sufuru a mɛnɛ ka di hali n'i y'a kɛ fɛn faraw sanfɛ k'i b'a gosi dɔɔni k'a ci dɔrɔn a bɛ ci denmisɛnninw b'o misali de kɛ ni 31 tun sera u bɛ taa nɛgɛso rayon ta k'o siri kalamani na k'a nun kuru ka alimɛti mugu k'a kɔnɔ ka pɔnti don a la k'a gosi donc n'i y'a gosi dɔrɔn a bɛ paw a bɛ ci ɲɛ b'a la c'est scientifique voilà
Donc au bɛɛ ye sufuru ka baara de parce que sufuru mɛnɛ ka di. Donc ni Mali sera ka sufuru baden dilan o kɔrɔ an yɛrɛ bɛ se ka balo dilan. Voilà donc sufuru ni fugan n'i y'a ɲagami ɲɔgɔn na ka alimɛti bila a la a bɛ mɛnɛ a mɛnɛ cogo yɛrɛ cɛ ka ɲi f'a bɛ yelen yelenninw bɔ. O bɛ kɛ cogo di? An b'an ka aluminium ta tuma bɛɛ a t'an bolo ye jama ka hakɛ to han a fɔ jama ka hakɛ to. Bon mètre aluminium ni dichlore ni ti mètre la filo mais k'a fɔ bamanankan na tan dɔrɔn a banna. Donc an b'an ka aluminium ta n'o y'an ka fugan ye an bɛ sufuru fara o kan donc o kɔrɔ an bɛna mɛnɛ de a bɛ bɛn. Donc nin fana ye sufuru taamasiyɛn ye quoi. Nin ye sufuru taamasiyɛn komi ale bɛ sɛbɛn ni S ye sufuru S de b'a daminɛ na donc S bi ta caman ta bɛ ta tan de mais dɔw de ta tolen don u tɔgɔ kɔrɔ ma. Voilà. Donc sufuru ale ka valence o ye fila ye nin ka valence o ye saba ye. Donc n'u bɛ ɲɔgɔn minɛ u bɛ ɲɔgɔn ka valence minɛ. Voilà. Donc a bɛ kɛ AL fila S saba. A bɛ kɛ ten cogo la. Voilà. Voilà. Donc n'u ye ɲɔgɔn minɛ tan nin ye équation sɔrɔlen bon nin ye aluminium ni sufuru ɲagami ɲɔgɔn na alimɛti mugu in k'a mɛnɛ a jaabi bɛ bɛn nin de ma. Voilà. Donc an bɛna a da kɛɲɛ n'o ye ka équilibrer sufuru joli bɛ yan nɔ? Saba. Joli bɛ yan nɔ? Kelen. Fugan joli bɛ yan? Fila. Joli bɛ yan nɔ? Kelen. A da kɛɲɛnen tɛ sabula saba bɛ yan kelen bɛ yan fila bɛ yan kelen bɛ yan a bɛ da kɛɲɛ cogo di? Saba bɛ yan walasa an ka saba sɔrɔ yan nɔ an bɛ saba donc sufuru saba sufuru saba fugan joli? Fugan ye fila ye an bɛ fila bila yen a banna o ye fana équilibré. Voilà. Bon exercice là n'i sera ka nin kɛ kaban dɔrɔn i man kan tɛ ka sini exercice jɛ nin kɔfɛ u b'a fɔ k'a k'u hakɛyaw sɛbɛn o hakɛyaw sɛbɛnni fana ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye o kɔrɔ ye jumɛn ye nin hakɛ min bɛ yen a b'o tilan nin na a bɛ fugan ta k'a tilan a yɛrɛ hakɛ la n'o y'a coefficient o bɛ i n'a fɔ N AL k'o tilan fila o bɛ bɛn N sufuru k'o tilan saba o bɛ bɛn AL fila S saba N na o bɛ tilan kelen parce que kelen dɔrɔn de bɛ yan. Voilà. A bɛ fɔ nin de ma ko nombre de mole hakɛ minnu b'a la. Voilà. Bon o de la an ko ko mètres bɛɛ bɛ se ka nin kɛ tantɔ sabula a b'a dɔn tubabukan na k'a kɛcogo yira denmisɛnninw na dɔrɔn a ka taa joona. Effectivement. Donc ni tun ye n'a ye fugan ni misalila alimɛti muguni ninnu ɲagami ɲɔgɔn na k'olu mɛnɛ a jaabi bɛ bɛn nin de ma. Donc i ɲɛ b'a la olu bɛ diɲɛ réalité ta k'a taamasiyɛn k'a kɛ sɛbɛnni ye donc an bɛ taa dɔrɔn ka sin ka t'o sɛbɛnniw durusi ka n'an sigi. O y'a bannen. A bannen. O mana bɔ yen n'i ye fugan ta k'a don ji la voilà donc n'i ye ji wuli sisan n'i ye ji wuli a funteni bɛ ka bɔ wagati min na k'a funteni minɛ a bɛ fɔ o de ma ko vapeur d'eau. Oui. O tɛ donc n'i ye fugan bilennen ta k'a don o la donc u bi baaraw kɛ voilà bon n'i ye faransɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛ n'a ye u t'a fɔ ko vapeur a a lajɛ dɛ i bɛ n'a ye sisan ko gɛrɛki ninnu fana u tun bɛ ko dɔn vapeur bɛɛ k'a sɛbɛnlen lajɛ dɛ vapeur e tɛ yan nɔ n bɛ e lajigin yan a tɛ yan n bɛ a lajigin i bɛ yen mais o ye jumɛn ye ji donc o kɔrɔ ye funteni na ji b'a la ɲɛ b'a la voilà olu fɛn ninnu caman bɛ yen nɔ quoi fami donc an bɛna an ka fugan de ta sisan ka misalila an bɛna an ka fugan ta k'a don ji la
i n'a fɔ an ka tableau dɔsijuw kuma bolo cogo min na. Oui, effectivement. N bɛ fugan bilennen bɔ dɔrɔn n b'a don a la a bɛ kɛ min ye. An b'o fugan ta a bilennen de don han. An ko ko nin de ji bɛnkan ye H2O a bɛ bɛn. Bon nin na i y'a ye fugan ye oxygène minɛ yan nɔ wa yan fana ni fugan kelen a bɛ oxygène de minɛ a bɛ nin minɛ maintenant funini bɛ bɔ o ye nin o de di hydrogène ale bɛ bɔ ɔ n'a b'a minɛ o b'u ka valence falen nin b'a ka fila o b'o di nin ma nin b'a ka saba di nin ma o la nin bɛ to adama na donc o kɔrɔ de ye AL fila O saba k'o fara donc ni nin ye nin minɛ tɔ bɛ to nin o tɛ donc k'o fara HT kan i y'a ye nin ye nin minɛ nin bɛ bɔ donc ale bɛ to a dama ma ale bɛ to a dama na n bɛ dɔɔnin bɔ n ka flèche jɛnya na donc n'a ye équation sɔrɔ tan a tɔ ye k'a da kɛɲɛ o kɔrɔ ye hydrogène hakɛ min bɛ yan k'o sɔrɔ yan o hakɛ min bɛ yan k'o sɔrɔ yan fugan hakɛ min bɛ yan k'o sɔrɔ yan o bɛ taa cogo di voilà ko gɛlɛnw tɛ n'i kɔni ye fɛn faamuya ka ban i kan ka se ka a kɛcogo ɲɛnamaniw sɔrɔ ka yira mɔgɔw la bon n'i y'a lajɛ hydrogène joli bɛ yan nɔ fila joli fana bɛ yan nɔ fila i y'a ye donc o hydrogène n'i y'ale o dafalen don bon an k'a lajɛ oxygène joli bɛ yan saba mais joli bɛ yan nɔ kelen i m'a ye kelen wa foyi wɛrɛ fana tɛ yan donc o kɔrɔ ye kelen bɛ yan oxygène ma dafa fugan joli bɛ yan nɔ joli bɛ yan nɔ o fana ma dafa donc an dan ye dɔrɔn kan dɔrɔn de da kɛɲɛ fila gɛlɛyaba t'o la ɔ o saba bɛ yan kelen de bɛ yan walasa an ka saba sɔrɔ an bɛ joli bila yan nɔ saba o tɛ ɔ n'an ye saba bila yan o kɛra saba ye yan o kɛra saba ye ɔ n'an ye hydrogène lajɛ saba sigiyɔrɔma fila o ye wɔɔrɔ ɔ walasa an ka wɔɔrɔ sɔrɔ an bɛ fila in sigiyɔrɔma joli la donc hydrogène kɛra wɔɔrɔ ye oxygène kɛra saba ye fugan ye joli ye yan an dan ye ka u ko nin équilibré nin ko nin de ka gɛlɛn bon nin ye 9e programme ye bon ne bɛ nin yira 8e écoledenw de la tellement que leçon ka teli bamanankan na an b'a kɛ k'a ban an bɛ équation baden ta an bɛ 9e yɛrɛ taw ta ka to k'olu équilibré écoledenw yɛrɛ bɛ taa kɛ ko gɛlɛnw tɛ mais comme an ka kalan fanba kɛra wari ɲini sira de n'i ye wari sɔrɔ i bɛ école privée dayɛlɛ mɔgɔ bɛ taa ka taa cours di dɔrɔn a banna maître ka wari sɔrɔ e yɛrɛ fana ka wari sɔrɔ a banna denmisɛnninw y'a faamu u m'a faamuya salam faamuyali tɛ se ka sɔrɔ o la bon a ɲɛf'u ye bamanankan na tan ko i m'a ye an y'a kɛ cogo di kabi a daminɛ n'an ko k'u bɛ ɲɔgɔn ka valence falen an bɛ valence falen dɔrɔn de la an bɛ k'o dɔrɔn de kɛ i y'a ye donc ko gɛlɛn baw tɛ bon o tila k'a ye ko gazi sugu dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko COD voilà bon fugan mugu fana bɛ se ka baara kɛ ni o fana ye parce que n'i ye fugan mugu ta a bilennen k'a don o gazi in na k'alisa k'a bɛ to ka mɛnɛ o fana o équation fana bɛ yen o kɔrɔ ye an b'an ka fugan ta halisa donc o gazi in bɛ sɛbɛn ta i m'a ye COD CO fila voilà CO2 anglais b'a fɔ ten français ko COD dɔw b'a fɔ ko dioxyde de carbone di o kɔrɔ ye ko fila oxyde o kɔrɔ ye oxygène carbone o kɔrɔ ye ko C carbone nana finfin de fɛ charbon n'i bɛ lɔgɔ jeni so kɛrɛfɛ i b'a ye finfin dɔw bɛ nɔrɔ finfin kisɛ de ye carbone bon a kolo ka gɛlɛn o de la fɛn caman bɛ yen nɔ carbone b'olu la voilà a carbone bɛɛ tɛ k'an b'a ye i n'a fɔ fɛn finfin kirikiriw dɔn voilà donc ni nin fana bɛ ɲɔgɔn minɛ voilà o kɔrɔ ye yan an ka fugan bɛ tuma bɛɛ a bɛ nin minɛ
a kalaman don donc a bɛ nin minɛ o la a bɛ kuma donc a bɛ nin minɛ kuma bɛɛ donc n'ale ye nin minɛ nin bɛ to a kelen na ɔ nin bɛ na nin minɛ ni nin bɛ nin minɛ sisan a bɛ kɛ jumɛn ye fugan ye nin minɛ a labanna AL fila O saba o tɛ donc u b'u ka valence de falen ɲɔgɔn na o kɛcogo kelen don a filɛ AL fila O saba ɔ ni nin ye minɛ donc nin kelen de bɛ bɔ donc k'a fara C o tɛ Amina O joli bɛ yan saba O joli bɛ yan fila aluminium joli bɛ yan fila joli bɛ yan kelen C joli bɛ yan kelen C kelen donc C o problème t'o la mais O ye saba yan fila don donc bɛɛ kɔni b'a dɔn bɛnkan dɔ bɛ saba ni fila cɛ walasa ka wɔɔrɔ sɔrɔ donc an bɛ saba bila yan nɔ saba filɛ ni bɛ O kɛ wɔɔrɔ ɔ walasa I ka O wɔɔrɔ sɔrɔ yan nɔ f'an ka fila bila yan donc O kɛra wɔɔrɔ ye fila sigiyɔrɔma saba wɔɔrɔ donc O wɔɔrɔ saba sigiyɔrɔma fila O wɔɔrɔ ɔ fila sigiyɔrɔma fila naani donc aluminium kɛra naani ye ɔ kɔrɔ ye yan walasa an ka naani sɔrɔ yan bɛ naani bila yen I n'a fɔ I m'a ye nin min filɛ nin t'o la yan nɔ C ye joli ye yan nɔ kelen saba yan joli don kelen ɔ walasa an ka saba sɔrɔ yan nɔ saba donc C saba O wɔɔrɔ O wɔɔrɔ AL naani AL naani ninnu tun ye fugan ani a bɛ walew kɛ kɛcogo ninnu na bon video ni chimie ninnu kan a sugu bɛɛ bɛ réseau YouTube sanfɛ f'a bamanankanama donc a bɛ n'a fɔ DMS TV de fana kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka nin bamanankanama bila YouTube kan parce que a fɔra ko bɛɛ b'i yɛrɛ kalan ye ɔ bɛɛ dun tɛ anglais ni arabu ni français mɛn bɛɛ t'o mɛn hali ekɔliden kunda ɔ olu b'u yɛrɛ kalan cogo di fan fana ka nana ye forobakan na tɛ ne don parce que nin gafe fɛn fɛn bɛ tubabukan na farafinw ma kɛ ka di français ma français yɛrɛ de y'a k'u ka dɔnniya kama anglais yɛrɛ de y'a k'u ta kama allemand y'a k'u ta kama russiw y'a k'u ta kama ɔ mun b'an fana bali ka an ta kɛ an yɛrɛ ta kama fɛnw bɛ taa ka taa maa wɛrɛ ta de ta donc k'an yɛrɛ ɲɛ minɛ k'o tigi k'an ɲɛ ye n'a ko min finen don an k'o finen don n'a ko min jɛlen don an ko jɛlen don donc a bɛ n'a fɔ an bɛ tubabuw nɔfɛ ten voilà donc ni tun ye an tun bɛ se ka équation minnu labɔ k'a yira mɔgɔw la école-maîtres bɛ se k'a yira école-denw na école-den somɔgɔw bɛ se k'a ta k'a yira u denw na donc a bɛ taa taga cogo min na nin y'a kɛcogo ye. y'a ye donc an tun bɛ bi walanda tun bɛ fugan de kan n'u b'a wele nansara la ko aluminium an ko ni fugan ye n'i ye funteni don a kɔrɔ ka se fo 160 degré ma fugan in bɛ yɛlɛn ka kɛ fuganji ye mais ni funteni ye degré 2000 ani 56 sɔrɔ a bɛ kɛ fuganji min ye f'a bɛ wuli i yɛrɛ b'a ye a bɛ wuli voilà maintenant n'i ye fugan ta sisan u bɛ dibisogo munumunu fugan min kɔnɔ o fugan in bɛ se ka mɛnɛ walasa a ka mɛnɛ o bɛnkan de filɛ nin ye donc o kɔrɔ ye ni oxygène tɛ yɔrɔ o yɔrɔ fugan tɛ se ka mɛnɛ ye o misali ye jumɛn ye n'i ye ji ta i m'a ye hydrogène fila de bɛ yen oxygène kelen o taamasiyɛn de bɛ kɛ tan o kelen tɛ yan hydrogène kelen y'a ye donc o kɔrɔ ye hydrogène ka ca ji la ni oxygène ye donc tasuma minɛ ka bɔ yen nɔ a ka gɛlɛn donc o de la n'i ye papier ta ka don n'a ye ji la dɔrɔn a minɛ ka go voilà parce que fiɲɛ ka dɔgɔn kosɛbɛ o misali ninnu b'a la bon hali ninnu ye ɲɔgɔn minɛ cogo di walasa ka kɛ ji ye o fana bɛɛ ye o kɛcogo kelen ye o ye u ka valence de falen hydrogène tɛ yaala kelen an ko k'ale bɛ yaala tan oxygène fana tɛ yaala kelen ale fana bɛ yaala tan o tɛ ɔ ni ale ka valence ye fila ye nin ta ye kelen donc u bɛ ɲɔgɔn ka valence minɛ voilà u b'a minɛ
donc nin b'a ta di nin ma donc ale ta bɛ kɛ h fila o kelen donc ni o in tɛ sɛbɛn ɲɛ b'a la a sɔrɔla sɔrɔ cogo min na ɲɛ b'a sɔrɔ cogo la a bɛ da kɛɲɛ cogo di o joli bɛ yan kelen o joli bɛ yan fila hydrogène joli bɛ yan fila joli bɛ yan nɔ fila bon walasa an ka o fila sɔrɔ yan nɔ an bɛ fila bila yan o kɛra fila ye hydrogène kɛra fila ye hydrogène kɛra naani donc o fila hydrogène naani hydrogène fila donc walasa hydrogène ka kɛ naani ye f'an ka fila bila yan hydrogène naani o fila donc i ɲɛ bɛ ji dilan cogo yɛrɛ la donc nin ni nin de bɛ ɲɔgɔn minɛ ka kɛ nin voilà donc sufuru an ko ko o misali caman ye alimɛti nungun na fɛn min bɛ yen n'a bɛ mɛnɛ donc a mɛnɛ ka di o de la n'i y'a jɔsi a foroko la dɔrɔn a bɛ mɛnɛ voilà donc an y'a yira k'a fɔ ko n'i ye o ni ani fuga ɲagami ka tasuma bila a la a bɛ mɛnɛ a bɛ kɛ nin ye donc an tila ka ye tuguni n'i ye fuga mugu mɛnɛlen ta k'a bila ji funteni na o fana bɛ walew kɛ ni ɲɔgɔn ye donc o équation n'o y'o ɲinitaw ye o de filɛ nin ye tantɔ maintenant a bɛ dakɛɲɛ cogo di équilibreli kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye fɛn hakɛ minnu dilannen don n'o b'a bolo yan ani hakɛ minnu kan ka dilanni kɛ ninnu de kan ka dilanni kɛ ninnu de dilanna sabula dilannikɛlaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dilanni kɛ donc réactif produit de ye dilannen donc réactif ye dilannikɛlaw ye donc ninnu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin dilan donc dilanni hakɛ min bɛ yan o dilannikɛla hakɛ de kan ka sɔrɔ yan misali la oxygène hakɛ min bɛ yan o oxygène hakɛ de kan ka sɔrɔ yan AL hakɛ min bɛ yan o hakɛ de kan ka sɔrɔ yan fana a bɛ n'a fɔ hakɛ min bɛ kini bolo fɛ k'o hakɛ sɔrɔ numan bolo fɛ naloma baara de don bon hali n'i taara ni nin ye Chine o de don a tɛna falen a tɛ falen donc ni tun ye aluminium misali ye aluminium kɔfɛ nɛgɛ fana bɛ yen n'o ye fer ye o kɔfɛ fana kivuru fana bɛ yen zinc ninnu bɛɛ lajɛlen taw bɛ yen a nɛgɛw bɛɛ lajɛlen fana bɛ yen o dɔnnen don o tɛ donc o walew bɛ kɛ kɛcogo min na a bɛɛ kɔni na u b'u ka valences de falen ɲɔgɔn na donc ne valences falenna a bɛ sɔrɔ k'u da kɛɲɛ sisan k'u bɛn voilà donc ni ne tun bɛ bi k'a ɲɛfɔ ni bɛ n'a fɔ an ye leçon fila de kɛ ne ta voilà heure kelen ani dɔɔnin mais classe kɔnɔ ni leçon ye heure kelen leçon dɔ in fana ye heure kelen donc heure naani voilà heure fila n y'a fɔ a ɲɛna kuma bɛɛ lajɛlen na wa ne Aziz bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun o kun ye pour que an bɛ se ka kalanw kɛ an ka kanw na cogoya min na a bɛ se ka faamuya cogoya min na k'a yira hali misiw la yɔrɔ minnu ka gɛlɛn an b'a kɛ cogoya min na o bɛ se ka kɛ ten yɔrɔ minnu fana tɛ se ka falen an bɛ se ka t'o la don n'a nataw la an bɛ ka baaraw kɛ cogoya min na aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la ka tila ka yira denmisɛnninw fana na tuguni n'u na dɛmɛ sibi ka jabaraninw sanfɛ o bɛ tila ka nin sɔrɔ o sanfɛ a b'u dɛmɛ u ka baaraw caman na i n'a fɔ bi aw ɲɛ b'a la cogoya min na an ye aluminium de kɛ ni a bɛ fɔ olu ma ko fuga n b'a dɔn an ye fɛn caman kɛ aw y'o faamuya mais sɔn'o cɛ n bɛna Aziz fana ɲininka n'a y'a sɔrɔ ni kuma dɔ b'a bolo sɔnni an ka bɔ bi jamukan na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ la a bɛɛ kɛ kun ye pour que aw bɛ se ka aw faamuya cogoya min na Aziz sɔnni an ka bɔ n'a y'a sɔrɔ ni folikan dɔ b'i bolo ou bien ni layirali dɔ b'i bolo ka yira an lajɛbagaw la a kɛra maître ye ou bien a kɛra ekɔlidenw ye ou bien an ka fanga tigilamɔgɔw yɛrɛ u bɛ se ka faamuyali minnu kɛ an bɛ ka nin baara minnu kɛ k'a yira fɛnw bɛɛ bɛ se ka kɛ an ka kanw na il suffit que u ka volonté politique ta pour que an bɛ se ka avancer ka tɛmɛ nin bɛɛ kan pour que an fana bɛ se ka fɛn kɛ an ka kanw na i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na n'i taara YouTube saba anglais arabu kan wɛrɛ tɔw bɛ yen mais an tɔw tɛ yen ɔ e n'a fana sɔnna anw ni an ka jɛ an ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ an dɛmɛ sibi ɲɛmaaso ɔ folikan jumɛn fana b'i bolo ou bien layɛli ou bien laɲini jumɛn b'i bolo don n'a nataw la an bɛ se ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an ka baaraw fana na. Bon komi nin ye livre kɔnɔ a sɛbɛnlen don de ten dɔrɔn donc taalen ɲɛfɛ an bɛna an gɛlɛya ka a minɛn dɔw ɲini ka a expérience yɛrɛ kɛ mɔgɔw ka ye mais a minnu ka gɛlɛn an t'olu kɛ dɛ parce que a dɔw bɛ yen n'olu ye sira jɛn dɔrɔn o ye cɛman ye voilà donc an bɛ to ka a fitini fitiniw kɛ mɔgɔw k'a ye donc ko gɛlɛnw tɛ mais n'a fɔra ko an ka ekɔlisow kɛra durusilikɛ yɔrɔw dɔrɔn ye ka an kunkolow chauffer nin fɛn ninnu nɔfɛ gansan ka taa sɔrɔ a filɛ a bɛ i n'a fɔ kulonkɛ donc tubabu bɛ nin kɛ k'u ka diɲɛ ɲini k'a dɔn mais an b'a kɛ walasa ka balo yɔrɔ de ɲini a la o de ye an ka danfara ye quoi tubabu bɛ nin kɛ ka diɲɛ ɲɛɲini de ka diɲɛ ɲɛdɔn diɲɛ bɛ taa cogo di donc o ɲɛdɔnnen u bɛ sɔrɔ k'a lajɛ diɲɛ bɛ nafalan sɔrɔ nin fɛn na cogo di mais anw bɛ taa nin fɛn ninnu kɛ de ten dɔrɔn walasa ka balo yɔrɔ sɔrɔ a la e m'a ye ko n'i kɛra science maître ye k'i bɛ cours di i bɛ cours privé fana sɔrɔ donc i bɛ wari sɔrɔ mais ka miirina sɔrɔ ka ninnu
nin ye jumɛn yɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔ caman mago t'o la bon maître fɛn fɛn ye san 10 duuru kɛ a bɛ 9e mɔgɔw kalan san o san a bɛ segin nin fɛn kelen kan a tigi ma deli ka fɛɛrɛ foyi bila sen kan min bɛ nin faamuyali cogo nɔgɔya ekɔlidenw ye nɔgɔya cogo wɛrɛ la a tɛ yen o de la 9e livre min bɛ yen nɔ physique min na a livre ye livre kɔrɔba de kow kɛcogo caman falen n'a la mais san o san kelen de bɛ di ekɔlidenw san o san o kelen de bɛ taper k'o yira ekɔlidenw na hali ka courage ta courage ka timinanja ta ka taa ni nɛgɛ ye ekɔliso la ka taa yira ekɔlidenw na mɛtiriw tɛ se ka kɛ a fana ɲɛ tɛ gouvernement kun aw de bɛ ekɔli jɔ k'aw bɛ tubabu et puis an bɛ tubabuw ladege an tɛ se k'a kɛ quoi n b'a misali fitinin d'i ma an ka mɔgɔ kalannenw ye démocratie ye tubabuw la mais i tɛ tubabu président ye k'a bɛ mandat 4 kɛ donc i ɲɛ b'a la an tɛ se ka tubabuw ladege hɔrɔnya la o tɛ n'i ko kulonkɛ fana an tɛ se n'u ye kulonkɛ la donc u b'an ɲɛ bɛɛ la donc anw bi diɲɛ kɔnɔ o anw tɛ diɲɛ kɔnɔ o tubabu ka diɲɛ bɛ kɛ mais ni tubabuw bɔra diɲɛ kɔnɔ sisan n'i y'anw lajɛ b'a ye an ka diɲɛ bɛ kɛ dɛ maa bi sumaya kosɛbɛ olu mana bɔ diɲɛ kɔnɔ o nɔ ka bon ka tɛmɛ farafinw kan i y'a ye donc i b'an ka mɔgɔ kalannenbaw de ye u taara ka taa kalanw ta tubabula ka na kalan ninnu ni fɛn minnu kan ka bilasira ɲɔgɔn fɛ o t'anw ta la donc i bɛ ka fɛn min kalan k'o pratiquer o t'a la ne ye nɛgɛ ninnu kalan f'i ye mɔgɔ minnu bɛ nɛgɛ ninnu baara kɛ ka nɛgɛ ninnu gosi olu numu ninnu tɛ nin dɔn yɛrɛ mais o dun bɛ ka nin de labaara an dun ko k'olu ye kunfinw ye i y'a ye donc fili b'an ka kalan kɛ cogoya la dɔwɛrɛ tɛ kan de don n'o tɛ n'i ko fugan ekɔliden yɛrɛ bɛ curiosité a fugan ye jumɛn mais ni ne sera ka fugan kɛ nin cogo in na est ce que a tɛ se ka kɛ nin ye ɲɛ b'a la hakilina bɛ don yɔrɔ sɔrɔ tubabuw ka invention bɛ na ten ani découverte bɛ na ten donc an fana bɛ se k'an jija n'a ye tan cogoya la donc bɛɛ k'a ye a bɛ se ka kɛ kalan bɛ se ka kɛ an ka kan na ok donc an b'i yɛrɛ fo cɛsiri la dɛmɛsibi jabaranin filɛbagaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan n y'a fɔ a ɲɛna cogoya min na ko dɔgɔkun ani Aziz bi ɲɔgɔn sɔrɔ bi walanda kun bolilen don aluminium kan n'o fuga ye n b'a dɔn a caman ye faamuyali sɔrɔ o la o kɛ kun ye pour que an fana sigi kun ye ka se ka walawalali di aw ma cogoya min na an bɛ se ka ko kɛ an ka kanw na pour que an fana bɛ se ka taga ɲɛ cogoya min na ka se ka laɲini sɔrɔ an ka ko la cogoya min na ne b'a fɔ ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ dɛmɛsibi ka walanbolo sanfɛ